TV jabarani suganti yasa ka kunnafoniya sɔrɔ nɛgɛ kɛɲɛ 20 ale ni 1 waati cogi jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan an bɛ foli lase aw ma ayiwa sa an t'a bila dagida an ka bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna da tulo kan k'a fɔ ko seko ale ni dɔnko ale bɛ se ka suma cogoya min na o hakili falen lajɛ tako filana koromo karili kɛra sɔgɔmaden na an ka minisiri seko ale ni dɔnko fɛ n'o ye madame Jai Aramatulayi Jalo ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko tile fila kalan ale labɛnna jɛkulu fɛn min ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ma n'o ye direction nationale de l'agriculture ye a baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ a ɲɛma bolo n'o ye Umar Tambura ye an ka bi gafeba in kɔnɔna na an damina se bi denmisɛnninw ka lamɔ cogoyaw kan masa caman y'a yira k'a fɔ k'olu ye u donu jigi sabula k'u tɛ kanminɛni kɛ ɲanga kunnafoni bakurubaw ye ka fara misɛmani caman kan an bɛna min lase aw ma bonya ale ni karama kɔnɔna na sɛngɛnbali ɲinanbali an bɛ aw bɛɛ kelen-kelen fo aw ni kan kelen tigiya aw mun le Nef TV suganti yasa ka kunnafoniya sɔrɔ sanga ale ni waati bɛɛ la k'aw ladɔnya k'a fɔ i n'a fɔ kunnafoni bakurubaw la seko ale ni dɔnko ale bɛ se ka suma cogoya min na o hakili falen lajɛ tako filana koromo karili kɛra sɔgɔmaden na an ka seko ale ni dɔnko minisiri fɛ n'o ye madame Jai Aramatulayi Jalo ye a tile fila lajɛ labɛnna seko ale ni dɔnko jɛkulu maaw fɛ a bɛ ka kɛ Bamako lajɛbaso la n'o ye CICB ye a ɲɔgɔn ye ma tan ka aw ka jabaraniso maaw dan Awa Adama Kulibali fo ka taa se Bakari Kone ma olu tun bɛ ni kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka ɲɛmada u fɛ nin tile fila baara in bɛna tali kɛ sigika kuma gɛrɛnnen na farafina seko ni dɔnko nafa sumalilan sigili la sen kan a jirala k'a fɔ Mali de ka yanga bonyara kosɛbɛ seko ni dɔnko sira kan farafina jamana tɔw bɛɛ cɛma o hukumu de kɔnɔ Union Africaine n'ale ye farafina bɛɛ ka jɛkulu ye u ye Mali jamana kuntigi de sugandi an ka minisiri min bɛnnen bɛ seko ni dɔnko kunna ale de ye sigi ɲama fifa a ye caman fɔ an ye baara nunu kun kan biye dɔnba ye seko ni dɔnko ministère bolo barisabula an y'a laɲini ka kimelikɛla dɔ sigi sen kan n'o ye sumalikɛla ye ka seko ani dɔnko ka a nafa suma walasa a bɛ se ka nafa ɲɛ cogo min seko ni dɔnko tigilamɔgɔw yɛrɛ ye seko ni dɔnko ayiwa ko caman b'a la ɲagarikow b'a la dɔn b'a la kulon b'a la sɛbɛ b'a la dɔn ni kulon fana ye sɛbɛ ye barisabula bɛɛ n'i ka baara nka sira wɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min walasa ka jamana bɔ nɔgɔ la ka baara nɔgɔya denmisɛnw ye ka baara nɔgɔya jeunes ye u ka nafa bɛ se ka sɔrɔ nafalan bɛ se ka bɔ a la cogo min jamana ka nafalan bɛ se ka bɔ a la cogo min jamana Afrique jamana bɛɛ farafina jamana bɛɛ ye an ka Mali président Ibrahim Boubacar Keïta sugandi k'ale de kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ye farafina bɛɛ kɔnɔ ale de ka laɲini y'a ye k'a fɔ ni an bɛ fɛ ka seko ni dɔnko dɛmɛ fo an k'a dɔn fɔlɔ an bɛ se ka seko ni dɔnko suma cogo di n'i y'a ye mɔgɔw bɛ n'an dɛmɛ bi an ka partenaires bɛ yan francophonie n'o ye OIF ye UNESCO olu nana ka n'an dɛmɛ k'a fɔ an ka labɛn dɔ kɛ fɔlɔ k'an ka kimɛnikɛla in sigi sen kan k'a ye an bɛ se ka nafa mun sɔrɔ a la barisa n'i y'a ye i bɛ dɛmɛ ɲini i ye dɛmɛ siraw ye fɔlɔ k'olu dɔn k'o yira a ye n'an dɛmɛ an k'aw dɛmɛ mun kan n'an m'o suma an t'a dɔn mun don donc bi baara in y'o de ye ka a kalan dɔn fɔlɔ n'o kɛra tuma min na ni ani laɲini minnu ka kan o bɛ sɔrɔ ka kɛ donc bi ta in baara ye mun ye k'a di champion de la culture o ka se ka ko dɔ sigi sen kan bi tɛ dɛ sini ɲɛsigi de don sini ɲɛsigi baara de ye bi ye bon donc n'o sinsira bi mɔgɔw n'a dɔn jɔyɔrɔ mun bɛ seko ani dɔnko bolo
aka kumaw kono ako aga laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye farafina seko ni dɔnko ka don bala ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ko misaliya la Mali baradaw la Mali yɛrɛ ka bolola barakɛlaw ka fɛn dilanenw ka kɛ ka baaraso nunu labɛn ko nafa ka bon kosɛbɛ ni yɔrɔ wɛrɛ fɛnw sanni ye baara nunu kokɔrɔma donnen bɛ UNESCO ni OIF maaw de fɛ OIF ka nɔnabila kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye dakuruɲɛ damadama fɔ an ye. Il faut qu'elle aboutisse à quelque chose. Ntigelemba kan ko seko ndongo ko nafaba de bala wa wati sera sa anga seko ndongo joro dama anga sigida kono seko ndongo e nafa soro sraye wa abato demzen be bara soro amma ko be minuna wa sambe seko ndongo yanga sanfɛ tuga minna Sumali kala min be kana jɔnye no ye barométre ye abe se ka to farafina jamanaw be se ka jɔrɔ di u ka seko ndongo matuwa minna dans le domaine de la culture. Donc c'est un projet d'abord malien. Ni hakilina bora Mali yoro wa u be fɛ ka warangata ka taa farafina fantan nan bɛɛ lajɛlen fɛ o de kosɔn Mali gouvernement maaw wulila ka se UNESCO ma wasa u be se ka dɛmɛ don an ma nafoloko sira fɛ walasa an be se ka nin baarakɛmina nafama in jira Union africaine ka ɲɔgɔn ye ba min bolo dalen don o kɛnɛ kan important qui soit présenté au sommet de l'Union africaine. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali musée national ɲɛmaa ye sanu bolola nɛgɛ 11 jira minnu dira Mali ma Brooklyn Vision maaw fɛ l'Amérique jamana kan Mali ka cɛsiri sara ye ko nɛgɛ nunu be 200 de kɛ sani Jésus nali cɛ. Kumakuncɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ farafina jamana caman bɛ Mali la ni tile fila baara in ko la i n'a fɔ Burkina Faso, Tanzanie, Côte d'Ivoire, Mozambique, Afrique du Sud, Angola fo ka taa se Éthiopie ma. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko projet kura koromo karili kɛra kunungo faba ale kɔnɔna na waati yɛlɛma ale kun kan a dabɔkun ye ba joliba ji waati yɛlɛma bɛ se ka yiriwa fo ka taa se a sinsinni kan cogoya min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'a koromo karila an ka minisiri ka ciden fɛ min ka baara ɲɛsinnen don jiko ale ni kuranko ma a ma fɔ NFTV jabarani maaw kɔ Fadima Sidibe fo ka taa se a ka jatala Bakari Kone olu tun bɛ kɛnɛ in kan o y'an sama min na an k'an ɲɛmada o fɛ. Comme vous le savez, ce fleuve très important pour le Mali et pour ni ɲɔgɔnye in kɛra walasa ka yiriwali don waati yɛlɛma la ka ɲɛsin ba joliba ma n'a bɛ fɔ o ma ko bassin du Niger ni baara in bolodalen don u fɛ a bɛ san 6 bɔ o de kama u ye taabolo caman de fɔ ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan walasa ka lakanabaliya kɛlɛ ba joliba kɔnɔ. Jini kuran minisiriso kɛrɛfɛden y'a jira n'a k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in bɛ taa kɛ mara kelen-kelenna bɛɛ la ani ka ɲɛfɔli k'an ye u ka baara in kan. Programme filɛ nin a kɛra Mali kɔnɔ a cogo min na a kɛra jamana tɔ fana la ten tɔ Mali ka lancement kɛra bi ni bi fana bɔra la région fɛn fɛn n'o o sen b'a ko la lancement in bɛ taa kura yen nɔ k'a ɲɛfu ɲɛna kosɛbɛ u bɛ se k'u sɛbɛ da baara ma cogo min na pour que an bɛ se ka nafa ba sɔrɔ la cogo min na an ka minisiriso ale de cakɛda min b'a ko yɛrɛ bɛɛ kunna Mali kɔrɔ yan nɔ parce que ne ko ji ni courant déjà ale de b'a baaraw la a bɛ de ka représentant no Mali kɔnɔ yan nɔ donc baara bɛ daminɛ an ka minisiriso la yen nɔ minnu y'a baara daminɛ a bɛ an ka baarakɛlaw ye donc ale de b'a tɔ bɛɛ kɔlɔsi ani ka ɲɛfɔli kɛ chef d'état ni autorité wɛrɛw ye minnu bɛ se ka ɲɛnabɔli k'a ko la. Ko ɲɛnabɔbaga fana ye ɲɛfɔli k'an ye ani k'u ka nisɔndiya fɔ. An bolo garisigɛba de nin ye projet bateau de an ye projet ɲini a mɛnna mais a sɔrɔla jigin a sɔrɔla donc projet in ti dɔrɔn kɛ projet nana ba joliba lakalan de kama ani mɔgɔ minnu bɛ ni gɛlɛya bolo ka région bɛ se ka lafiya cogo min na pour que ka se ka dɛmɛ min sɔrɔ se ka lafiya donc vraiment ni sigili yɛrɛ la a tɛna kɛ n'objectif ni nisɔndiya tɛ. K'a fɔ ko nin baara in musaka bɛ taa se fo $13 ma. Bon kɛlɛli don ɲɛnɛmayaliba kɛra diɲɛ seleke 4 fan bɛɛ la a don ɲɛnɛmayara fana an ka jamana kɔnɔna na kunungo a ɲɛnɛmayara jɛkuluw ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la i n'a fɔ
onko Mali bon kɛlɛbaw sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ka kɛni u ka jateminɛw ye k'a daminɛ san 2008 kana se san 2010 ale ni 7 ma ko bon ye maa 14,940 ale ni 5 de minɛ kati jate fara Bamako kan yaasa ka kunnafoni caman sɔrɔ ni ko in na Aminata Daɲɔ fo ka taa se Umar Traoré ma olu fana tun bɛ a don ɲɛnamayali kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka jaw lajɛ. Février kalo tile 4 bonbana kɛlɛli tɔgɔla don diɲɛ fan bɛɛ ɲinɛda hukumu kɔnɔna na an ka jamana jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka don in ɲɛnamaya ni kunnafoni dili ye maaw ma. Bana in dɔn b'a latigɛ kɛnɛya tigilama caman kun bɛ kɛnɛ in kan u ye ɲɛfɔli kan ye ka walawalali kɛ bana in yɛrɛ kan ani a ka kan ka kunbɛ cogoya mun na. Bon bana ye mun ye a bi farikolo yɔrɔ caman sɔrɔ donc n'a ye farikolo yɔrɔ mun sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ b'o yɔrɔ de ta k'a fɔ ni bon ye sin sɔrɔ sisan musow fɛ yen nɔ olu b'a fɔ cancer du sein n'a y'o sɔrɔ mun bɛ kɛ fɔlɔ kuru fitinin de bɛ bɔ sin na o kuru in bɛ bonya ka kɛ kuru belebeleba ye donc an bɛ mun ɲini an balimamusow fɛ an baw fɛ donc u ka to ka mago sin na donc n'u magara sin na hali n'u ye kuru fitinin ye u ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen nɔ k'a fɔ kuru dɔ wɔra ne sin na donc dɔgɔtɔrɔ bɛ sɔrɔ k'a dɔn ka baaraw kɛ k'a lajɛ est-ce que kuru in bon don ni bon tɛ donc bon in bɛ se ka bɔ yɔrɔ caman n'a dɔnna joona a bɛ se ka furakɛ caman bɛ se ka bɔ a la mais n'a ma dɔn joona a furakɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2008 na ka n'a bila san 2017 la ko bonbana ye maa 14,945 de minɛ Bamako ani Kati dugu kɔnɔna na wa ko san o san an bɛ don minɛ ko bi k'a bɛ maa 1,600 bɔɲɔgɔnko de minɛ. Bi na an tɛ se k'a fɔ ko a bɛ ni mɔgɔ hakɛ la mais chiffre minnu b'an bolo an b'a dɔn san o san anw yɛrɛ bɛ chiffre minnu ta an bɛ se ka fɔ san o san mɔgɔ 1,600 ɲɔgɔn na an b'o sɔrɔ an b'olu ka analyse kɛ k'a fɔ a bon bɛ ninnu na mais i bɛna sɔrɔ a ka ca n'o ye parce que an tɛ Mali hôpital bɛɛ couvert o ye kelen ye et puis mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ taa farafin furakɛyɔrɔ la donc a bɛ se ka kɛ hali mɔgɔ 3,000 ye mɔgɔ 4,000 a b'o bɔ. Ni bana jugu in ka maa fata ka ca kosɛbɛ an bɛ don minɛ ko bi bana in yɛrɛ bɛ maa minnu na kɛrɛnkɛrɛnniyala musolakaw u caman tun bɛ kɛnɛ in kan ani minnu fana kɛnɛyala u ye seereyali kɛ ka sɔrɔ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin banabaatɔ tɔw ma ale ni jamana ɲɛmaw walasa dɔ bɛ se ka bɔ furaw sɔngɔ la cogo min na walima ka furaw sɔngɔ k'o bin banabaatɔw ye. Anw yɛrɛ ma anw ye chance sɔrɔ dɔɔni parce que an sin de tigɛra parce que an y'a ye an ma wuli a fɛ joona fo kuru sera yɔrɔ dɔ la a tɛ se ka sauver sin bɛ tigɛ de ne sin tigɛlen don je le dis partout ni n taara yɔrɔ n b'a fɔ n b'a bɔ k'a yira yɛrɛ pour sensibiliser mes sœurs u kana t'o ɲɔgɔnna k'u sɔrɔ a ye wuli joona aw ka taa dépistage kɛ fɛn b'i la o fɛn t'i la o a ye t'aw yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ o de ɲɔgɔn tɛ n'a b'i la ka na paniquer taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ furakɛ Ponge a bɛ furakɛ Luxembourg la a bɛ furakɛ Gabriel Touré la a bɛ furakɛ hôpital du Mali la an bɛ mun ɲini an ka faamaw fɛ dɔrɔn u ka centre dɔ de kɛ cancer bɛɛ bɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na i kana taa ni ka segin ba kɛ. An b'o de ɲini mɔgɔw fɛ yɔrɔ AMO ko an y'o fɔ tubabukan na n'a sera ka don AMO la parce que caman bɛ yen n'u taara dɔgɔtɔrɔso la n'a prix fɔr'u ye u bɛ t'u sigi so ka Ala kɔnɔ ou bien u bɛ taa farafin furakɛlila la o dun yira la o tɛ se ka cancer furakɛ farafin furakɛ jɔyɔrɔ si tɛ cancer la a b'a teliya yɛrɛ de a jɔyɔrɔ si t'a la. Donc an ka an jija an ka dɔgɔtɔrɔsow la an ka taa an ka dɔgɔtɔrɔw fɛ yen gouvernement ka an ka mɔgɔw ka plateau technique améliorer ka fura bila mɔgɔw ka se ka furakɛ cancer la sinon cancer bɛ mɔgɔ faga mun kɛla bi a ka jugu ni sida ye. Jeune Chambre Internationale fana jɔyɔrɔ ka bon cancer kɛlɛli la kosɛbɛ. An bɛ fɛ ka cancer in kunnafoni lase musow bɛɛ de ma parce que san o san an bɛ kunnafoni di kɛ a la ani an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a la k'a lajɛ bana bɛ mɔgɔ minnu na o kɔnɔnaw la an y'a dɔn k'a fɔ muso caman bɛ yen u tɛ cancer dɔn donc u b'u sigi n'a ye i b'a sɔrɔ a bana b'u la mais an bɛ fɛ an ka
kunnafoni minnu bɛ di san o san an bɛ fɛ Mali muso bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ni bana in bɛ yen minnu kalannen don minnu kalannen tɛ surtout minnu ma kalan yɛrɛ olu de t'a dɔn kosɛbɛ donc an bɛ fɛ an jɔyɔrɔ ye min ye sisan k'a to Mali musow bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni bana in bɛ yen ani tuguni u kan k'a dɔn cogo di a man ka se k'u minɛ o fɛɛrɛw b'an bolo an bɛ taga zone an bɛ yɔrɔ caman ciblé san o san an bɛ taga o yɔrɔw la ka taga kunnafoni di kɛ an bɛ jelibaw ta an bɛ tamanifɔlaw ta minnu bɛ ka jeliw ta minnu bɛ se ka an dɛmɛ an bɛ se ka kunnafoni lase dugu kɔnɔnaw la cogoya min na an bɛ taa arajo sow la ani mɔgɔw bɛ kuma kɛ docteur b'an bolo ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani dɛmɛbaga wɛrɛw fana b'an na minnu tɛ docteur ye minnu fana bɛ fɛ ka kansɛri in kɛlɛ walasa maaw ka kisi kansɛri bana ma n'o ye bon ye bɛɛ ka kan ka jiriden 5 bɔɲɔgɔnko dun tile kɔnɔna na ka farikolo ɲɛnajɛw kɛ hali n'a kɛra sanga ni 30 ye ka ɲɛnaminimafɛnw ani sigarɛtiw k'olu minnu dabila ka sin di hali n'a kɛra siɲɛ 1 kalo 6 kɔnɔna na ani ka to ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛnɛyasow la. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko tile kalan ale labɛnna jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ma anw ka jamana ale kɔnɔna na. A kalan kɛra sɔgɔmada in na Bamako a ɲɛmaaba tun bɛ a kɛnɛ kan ni a ɲɛma tun bɛ ale yɛrɛ bolo n'o ye aw ka dɔn Umar Tambura ye. A dabɔkun ye denna baaraw bɛ se ka yiriwa cogoya min na an ka ciden tun bɛ nin kɛnɛ kan o ye min sɔrɔ n'o ye Fadima Sidibe fo ka taa se Baɲɔ Jɛnɛpu ma an ka jaw lajɛ. Ni lajɛrɛ in kɛra cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ma n'a bɛ fɔ o ma ko Direction nationale de l'agriculture bakurubaya la DENA walasa k'u ka cakɛda baara yiriwa fo ka taa se a baarakɛlaw ma o de kama u ye kuma falen kɛ lajɛ in kɔnɔ u ye ni lajɛ in ɲɔgɔnna caman kɛ mara dɔw kɔnɔ nin baara in kama cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ma o ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko u ye laɲini kɛ Aliman mɔgɔw ka jɛkulu ye yaasa ka se k'u dɛmɛ ani ka dɔ fɔ an ɲɛna u ka gɛlɛya ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakako. Lajɛ in a bɛ mun kan an ka Direction nationale de l'agriculture an y'a laɲini coopération allemande fɛ u k'an dɛmɛ walasa hali sisan ayiwa an bɛ baara mun na n'o ye ka cikɛlaw dɛmɛ ka cikɛlaw kalan ayiwa walasa dunkafa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ayiwa u k'an dɛmɛ an bɛ se k'o baaraw kɛ ka ɲɛ cogoya min na donc an y'a lajɛ sigikafɔ la an ye jateminɛ kɛ nin baara in a tɛ se ka sabati fo ka jateminɛ kɛ parce que Direction nationale de l'agriculture a ka baara ka bon kosɛbɛ an ka baara ka bon nka ayiwa gɛlɛya min b'an kan kosɛbɛ o ye musakako de musaka min bilalen bɛ Direction nationale ka bolo kan ayiwa a musaka ninnu an bɛ yɔrɔ min na bi ayiwa an ka agents cayara kosɛbɛ ayiwa cikɛlaw fana dɔw bɛ ka fara u kan san o san donc an ye jateminɛ kɛ n ko f'an ka kɔmasegi kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ ayiwa an yɛrɛ mago bɛ mun de la bi ka kimɛli kɛ o baara de bɔra ka kɛ sisan consultants de taara ayiwa consultants minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka fara Mali yɛrɛ consultants kan u taara an ka région bɛɛ la. A tilala ka dɔ fana fɔ an ye u bɛna gafe min kɛ ani ka laɲini kɛ nabagaw fɛ. O gafe in hakili la fɛn ɲumanba de don parce que n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ dɛmɛ fo k'a sɔrɔ fɛn de b'a bolo a bɛ se ka mun yira donc o gafe in ayiwa an b'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la fɔlɔ ayiwa parce que Direction nationale de l'agriculture ayiwa an ka ministre de l'agriculture bɛ yen donc olu kunna bɛ anw sanfɛ an ɲɛmɔgɔw olu ye gafe in bɛ bila ka taa d'u ma u b'a lajɛ ayiwa an ni partenaire technique min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye projet ni programme ye fana ayiwa an bɛ gafe in bɔ ka yir'u la fana pour que u k'a dɔn ayiwa DENA yɛrɛ bɛ lahala min bɛ DENA kɔnɔ bi u k'a faamu ayiwa mɔgɔ hakɛ min b'an bolo o b'a kɔnɔ ayiwa mobili hakɛ min b'an bolo o bɛ dɔn moto minnu fana bɛ yen pour que agent bɛ taa o bɛ dɔn kalan fana an mago bɛ kalan minnu na en tout cas pour que an ka baara in gouvernement kɛlen bɛ ka baara min kalifa an na an ka se k'a kɛ ka ɲa k'a kɛ pour que en tout cas a dabɔra mun kama n'o ye ka cikɛlaw dɛmɛ ka cikɛlaw kalan ka cikɛlaw bilasira ayiwa walasa ayiwa dunkafa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. DENA ka laɲini ye ni lajɛ in ka se ka kɛ sababu ye ka Mali sɛnɛkɛlaw dɛmɛ yaasa dumuniko bɛ se ka lakanaya cogoya min na an ka jamana kɔnɔ.
Kalanko bunangun kan bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na ina fɔ a caman bɛ a kalama cogoya min na l'école karamɔgɔ olu ye baara bila kɛ a bɛ waati damadɔni bɔ anw ka jamana kɔnɔna na kalisa k'u ka laɲini ma sabati fɔlɔ jamana ɲɛmaw fɛ o de hukumu kɔnɔna na senika fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye ko sɛbɛn dɔ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ka jɛnsɛn wa ko o taara jamana ɲɛmaw fɛ k'u bɛna u galontigiya o de hukumu kɔnɔna na u ye kunnafonidila olu wele an ka ciden fana tun bɛ kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka ɲɛmada u fɛ ni denmisɛnninw bɛ kɛnɛ ma o y'an ka premier ministre Dr Boubou Cissé de sababu ye ni Adama Fɔnba ka kumakan dɔ ye a ye min lase ni kunnafoni jɛrɛ in kɔnɔna na kunnafoni jɛrɛ min labɛnna senikaw bɛɛ ka bolodi ɲɔgɔnman sababu la a dabɔkun ye yaasa ka galontigiya ko sɛbɛn dɔ bɛ ka jɛnsɛn bɔlɔlɔ sanfɛ min fana taara jamana ɲɛmaw fɛ an y'a wele bi ka barokaw fɛ yaasa ka faranfasiya d'aw ma ka da grève cogoya kan n'o ye lɔgɔ karamɔgɔw ka grève cogoya ye ani ka da ka fana gouvernement ni syndicats bɛ hakɛ min na sisan et surtout ka da kan gouvernement bɛ kuma caman na kɛrɛfɛ min ka jan école karamɔgɔw la o kuma ninnu caman ni kalon de ka surun ni tiɲɛ ye donc a kuma a wele kun ye ka se ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ aw ye tiɲɛ ye min ye a ko la bi a kuma bɛ sigi sen fɔlɔ min kan o ye bɛnkan min tɛmɛra ani gouvernement cɛ mai kalo 2018 2019 précisément le 18 mai 2019 bɛnkan min tɛmɛra n'u cɛ point 10 kan point 10 min n'an kun b'o revendication na o kɛlɛ la salon aw bɛɛ bɔr'o kalama o point 10 na l'école karamɔgɔw kun jɛra kelen kɔ a kun tɔ tora 9 ye sisan an bɛ don min na ko bi point min bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ ko baara kɛr'o kan ko ka bɛɛ nimisi wasa o ye point 4 ye kuru fɔlɔ kuru sabanan kuru duurunan ani kuru seginnan o point na bɛnkan kɛr'o kan o waleyara bɛɛ nimisi wasar'o la point min bɛ yen ni bɛnkan don mais gouvernement ka waleya mais gouvernement ma waleya foyi k'a la fɔlɔ o bɛnkan ye 3 ye point filanan n'o ye prime de logement ye point 4nan ani point 9nan olu gouvernement ma foyi k'olu la a ma baara foyi k'olu la contrairement à ceux qui disent k'a fɔ k'olu y'a bɛɛ kɛ ka ban k'a tɔ ye kelen c'est pas vrai il y a 3 points qui ne sont pas exécutés du tout donc on entend rappeler aux gens k'a fɔ olu baara ma kɛ point 2 bɛ yen an bɛ se k'a fɔ olu bɛ sen na mais u ma ban kɛla fɔlɔ donc n'i y'a jateminɛ kuru 4 o de bɛ yen nɔ min baara banna donc kuru disons 5 bɛ yen min baara ma ban an bɛ se k'a résumer k'a fɔ ye filanan ye jumɛn ye u ye kuma caman fɔ l'école karamɔgɔw ka sarako la k'a jira k'a fɔ ko école karamɔgɔw saralen don kojugu kuma kun ye mun ye k'a jira k'a fɔ tellement que an saralen don ka ɲɛ ko c'est pas la peine dɔ ka fara an sara kan bilen quoi kuma in yɛrɛ kɔrɔ y'o de ye n'o kun ye tiɲɛ ye président de la république yɛrɛ bɛ bɔ palais la ka t'i sigi a ka so sɛbɛnnikɔrɔ Boubou yɛrɛ bɛ bɔ primature la a bɛ taa sigi a ka so parce que olu bɛ hɛrɛ min na an n'o ka jan ɲɔgɔn na donc an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ sarako la min ye tiɲɛ ye o de ye k'a fɔ indice min ni l'école karamɔgɔw bɛ sarala la catégorie A mɔgɔ min y'a daminɛ l'école karamɔgɔ y'a daminɛ kɔsannin na 3e classe premier échelon sara bɛ kɛ n'o indice de ye a bɛ bɛn 350 ma n'i y'o multiplier par la valeur indiciaire n'o ye 400 ye o bɛ min d'i ma o ye 20,000 ani 80,000 ye gouvernement ye min fɔ o bɛ t'i jɔ 50,000 ani 60,000 ani 70,000 ni 800 dɔrɔmɛ 10 donc n'i y'u jateminɛ différence min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa bɛn 20,000 ani 9,000 ni 600 ani dɔrɔmɛ 10 yɔrɔ o hakɛ ka bon donc min an bɛ mun ta an'u ye min fɔ différence min b'olu cɛ 20,000 ani 9,000 ani 600 ani dɔrɔmɛ 10 c'est énorme maintenant école karamɔgɔ min n'o ye catégorie A toujours n'a bɛ classe exceptionnelle la c'est à dire que classe dan ale mɛnna l'école karamɔgɔ la fo ka s'a dan na o ka 2e échelon bi bi na an bɛ don min na ko bi indice 1070 y'a ta ka multiplier par 400 o bɛ bɛn 80,000 ani 40,000 ni 800 u ye min fɔ
wa kɛmɛ ani wa mugan ani wɔɔrɔ wa mugan ni wɔɔrɔ ni kɛmɛ wɔɔrɔ ni dɔrɔmɛ 70 à peu près. Donc différence in bolu fana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ t'i jɔ wa 40 ani wa kelen ni kɛmɛ 8 ani 70 à peu près. O différence de bɛ an bɛ min sɔrɔ ani ye min fɔ. Ancien débutant catégorie B min y'a daminɛ kɔsa in na o fana ta bɛ bɔ indice 275 n'i y'a multiplié par 400 o bɛ min d'i ma o ye wa mugan ni 2 u ye min fɔ o ye wa 40 ani wa 5 ani 50 à peu près 60 u y'o de fɔ différence in b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bɛn wa mugan ani wa 3 ani dɔrɔmɛ 60 ɲɔgɔnna ma o de olu ye min fɔ ani anw bɛ min sɔrɔ wa mugan ani wa 3 ani dɔrɔmɛ 60 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ancien catégorie B2 toujours classe exceptionnelle min sera o dan na indice 725 multiplié par 400 o bɛ min di o bɛ bɛn wa 40 wa 60 o bɛ wa 2 bɔ a la wa 58 voilà wa 58 o bɛ bɛn o de ma mais olu ye min fɔ ko min bɛ di anw ma o bɛ bɛn wa 80 ani wa 8 ani kɛmɛ 9. K'aw ladɔnniya k'a da sera l'école karamɔgɔ kura tali fana kun kan. On est désolé de constater que le gouvernement a mis fort, c'est juste que la population l'a révolté, comme si le Karamoko était malien, comme si le Karamoko boit sans faire cachoudi. Mais en bas de Mbati, en bas de Bodou, de Kono, en bas de Koulomadi. Donc c'est pourquoi Antiseka so fait sous domo Lukake et surtout Jamana Nyemro ka Jamana Saria Soso. Ni Saria te ulu rete ke fangalaw. Ni Saria te dom se dom ne jagwala ki maraya. Donc Saria de bateau en bébé son doga marama. Donc au Saria batoli kɔnɔna la u fana ka sɔn Saria batoli ma yasa minnu ni marifa t'u bolo ni fɛn wɛrɛ t'u bolo moyen de défense wɛrɛ t'u bolo olu ka hakɛw dafa. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kunnafoni jɛrɛ in kɔnɔna na ko kuma lasela bamanankan na n'o ye Sabuja ye Fofana ye a ye hakili jigin kɛ article 39 sariya sunba ale kun kan fo ka taa se u ka laɲini ye min ye nin ko in na. Bi bi in na an bɛ mun nɔfɛ min farala statut général kan n'o ye 180 points k'o kɛlen o fara an ka indice kan n'o kɛra janvier 2019 an bɛ na bɔ 1060 la an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ 1272 la janvier 2021 an bɛ bɔ 1272 la an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ 1386 la voilà an ka laɲini banna. Ayiwa sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di anw bɛɛ ma. Maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka kɛ ni gɛlɛyaw ale ni kɛlɛw ye n'a ɲɔgɔnna caman n'u sigilen bɛ ni wagati na aw ka dɔn Mabile ale centre la n'ale bɛ Sogoni kɔ quartier ale la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'u ye dɛmɛ sɔrɔ sɔgɔmaden na dɛmɛ bɛ tali kɛ i n'a fɔ malo nɔnɔ fo ka taa se tulu a n'a ɲɔgɔnna caman de ma. Dɛmɛ ale bɔra aw ka dɔn Mali Vision maaw ale de yɔrɔ. Dɛmɛ in kɛnɛ kan Aminata Daɲo ale ni Umar Traoré olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kan u y'an sama min na an ko o lajɛ. Remise symbolique de don. Nin y'a siɲɛ 3 ye san 2020 daminɛ ni sisan cɛ Mali Vision bɛ ka dɛmɛ kɛ. U ye maaw suganti nin zen minnu bɔra u sigiyɔrɔw la an ka jamana camancɛ bolo n'a kɔrɔyan fan fɛ kɛlɛ sababu la. Dɛmɛ kan ka di mɔgɔ min ka kan ni dɛmɛ ye mɔgɔ minnu fɛnɛ bɔra kɔrɔn fɛ ka na ani jamana cɛmancɛ la u ma na u yɛrɛ ma u ma na u seko ma binkani de y'a to u nana u yɛrɛ ɲinitɔ de y'a to u nana donc n'o mɔgɔ sugu sera jamana ma jamana seko ye min ye jamanadenw seko ye min ye u kan ka k'u ye nin t'an siɲɛ fɔlɔ ka dɛmɛ don bon hakili la fɛnɛ nin tɛna kɛ a laban ye. Ni dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ malo tɔni 5 nɔnɔ bɔrɔ 20 ani tulu bitɔn 25. Dɛmɛ minnu don malo b'a la tulu b'a la ani nɔnɔ yɛrɛ kun kɛra parce que an y'a jateminɛ denmisɛnninw caman bɛ mɔgɔ nalen ninnu na baloko bɛ denmisɛnninw na denmisɛnninw dun u ka baloko ka gɛlɛn an y'a jateminɛ k'a fɔ nɔnɔ ye fɛn ye dumuni fɛn ye balo nafama yɔrɔ caman bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye nɔnɔ ye
o de y'a hakili to nɔnɔ la a ko la kosɛbɛ pour que denmisɛnninw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka se a dan ma dumuniko sira fɛ. Ni dɛmɛ in dira développement social maaw de ma walasa u ka se ka di déplacé minnu bɛ centre mabile kɔnɔna na olu ma sabula kabini u nana yɔrɔ in na olu de bɛ ka u kɔlɔsi. Centre dayɛlɛ kuma dɛmɛbaga kun ka ca mais sisan an bɛ yɔrɔ min na dɛmɛbaga dɔgɔyara kosɛbɛ donc an yɛrɛ ka hamina ko kun ye dumuniko de dumuniko la ménage ninnu fana prix déplacé ninnu fana bɛɛ bɛ guwa k'i yɛrɛ de donc c'est individuel, la cuisine est individuelle donc o de y'a kama kuma bɛɛ gɛlɛya bɛ kɛ dumuniko la bon ni mun nana sisan bi a ye ŋɔni min b'an senkɔrɔ ala de b'a dɔn vraiment an bɛ Mali Vision fo dante foli min na quoi. Dɛmɛ in dira maa minnu ma o ye bonyamasegin kɛ. Mina min dira an ma walayi a diyara anw ye a bɛn n'anw ye an bɛ fori lase maɲamɔgɔw ni faamaw min na di an bɛɛ le Mali ye hali bi aw ka hakili to an na an sagobaw ye kosɛbɛ an foriba bɛɛ kabini a nana yan nɔ kɔngɔ m'a minɛ jinɔgɔ m'a minɛ wa an ma dɛsɛ foyi la an bɛ dugawu kɛ o ye hali bi aw banba aw hakili to an na aw ni baraji. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni dɛmɛ ninnu musaka bɛ taa u jɔ fo se fɔ wari miliyɔn 3 bɔɲɔnko la. An ka bi gafeba bɛ tali kɛ bidenw lamɔ cogoya ale de kan i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na furu ale kɔni tɔnɔ ye den de nka ni den fana sɔrɔla lamɔni o ye diyagoya de ye nka an bɛ don min na i ko bi masa caman kɛlen don k'i doni jigi a ko la sabula ko den kan mɛn bali ka ca an bɛ don min na i ko bi mun bɛ na ni o ye munna masa ye u doni jigi munna denw tɛ kan minɛni kɛ aw na jaabi sɔrɔ ni ɲininkaliw bɛɛ la anw ka ciden Aminata Daɲɔn ani a ka jatala Umar Tarawele. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi denmisɛnninw ka makɔrɔba bonya dɔgɔyala sabula ko denmansaw de jɔlen tɛ u jɔyɔrɔw la duw kɔnɔna la denmisɛnninw ka lamɔcogo ɲuman kama. Denw ka masa bonyabaliya u ka marabaliya a ka hakɛ to o da bɛ masaw yɛrɛ la bi. M'o fɔ ka da kun mun kan maa kare kɔnɔ denmisɛnnin bila mɔ yɔrɔ 3 ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔna mɛdakana a n'a si sera kalama ani kalanso kɔnɔ olu mɔgɔ o yɔrɔ 3 de bɛ den na damu mais bi du kɔnɔna y'i senbɔ denko la ekɔliso y'i senbɔ a la a tɔ ye mɛdakana ye mɛdakana ka den lamɔlenw de b'an bolo bi somɔgɔw ka se t'a la ekɔliso se t'a la bɛɛ b'a dɔn o tɔ ye mun ye parce que an m'o fɔ tubabukan na ko dans la rue ɲuman tɛ rue kɔnɔ ekɔliso o tun bɛ denw ladamu ekɔlimɛtiri bilama ni e ye den yɛrɛ corriger e bɛ convocation sɔrɔ n'i y'a bugɔ a bɛ taa o kuma ta fɔ tribunal la donc ekɔlimɛtiri fana y'u bolo jigin denmɔgɔ la k'u ta kɛ kalanjɛ ye n'u sera ka mun ni kalan kun u b'o kalan kunna hali i tɛ se ka a kɛ k'a gɛlɛya den k'a fɔ sa ko a t'a dɔn ni i ko k'i b'a bugɔ e bɛ kungo sɔrɔ maintenant denw ka lamarabaliya jubaju o ye du kɔnɔna ye wa a jubaju fana ye an balakaw ye parce que ni den kɛ kɔmana ye a bɛ ɲɛsɔngɔ kanni na denmisɛnninw filɛ bi fa tɛ sigi ba mun kan ka jogo dɔnni d'u la o bɛ den yɛrɛ jogo kolon dogo fa la o de kungo filɛ an b'o filɛ problème de la bi donc abandon total bɛɛ y'i bolo jigin ka denw ye k'u to yen mɔgɔ si se t'a la mais n'i y'a tila a problème n'i y'a tila 3 ye 2 ye an balakaw nɔ ye parce que denw ka di baw ye kojugu fɔ n k'u tiɲɛ. Dɔw ka fɔ la bi mansaw de ye denmisɛnninw ka lamɔ cogoyaw tiɲɛ sabula denmisɛnnin kun mana kojugu kɛ fɔlɔfɔlɔ la maakɔrɔba wɛrɛ kun bɛ se k'a bilasira nka bi n'i sera mɔgɔ o mɔgɔ den ma i ye kungo sɔrɔ. Fɔlɔ la an mara cogo min na ani sisan mara tɛ kelen ye parce que fɔlɔ la denw bɛɛ kun ye kelen ye mansaw ta fan fɛ i b'i mansa bonya cogo min na i b'i kɛnɛma ta bonya ten an dun ɲɛ b'a la sisan o tɛ yen a bɛ n'a fɔ ni e min den ye mɔgɔ kelen ta de ye cɛ ni muso ni a cɛ n'u mansa mana bɛn min ma an bɛ den mara ni o cogo de ye nka o ti an ye minɛ sisan i n'a fɔ jamana ko kan an kan ka an denw lamɔ ka kɛ ni adamadenya ye
mɔgɔkɔrɔbaw ma dɛsɛ den diya tɛ du n'a kɛ cogo de bɛɛ n'i ka mara fɔlɔ mɔgɔw n'i ye ko bila yɔrɔ min na mɔgɔ wɛrɛ tɛ kuma nka sisan de n'i ko a dabila mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ ko i ka jugu ou bien i ka farin o de ye mara tiɲɛ n'o tɛ mara bɛ ni i wolola cogoya min na ka mɔ cogoya min na i b'i den mara ten de an ka so hali sini mara bɛ ne ko cogoya min na a bɛ ten nɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a bali n'a kɛra ten mara bɛ na. Denmisɛnnin dɔw fana b'a fɔ ko u masaw de b'u bila ko juguw la. An masa bonyabaliya a da bɛ dɔw masaw la dɔw baw filɛ nin u yɛrɛ de b'u su a kɛ kojugu kan wa bon an filɛ hali n'a ye donni ye mɔgɔkɔrɔba bolo an tɛ sɔn k'a minɛ o puis fɛnɛ ko caman b'a la wa dɔw wɛrɛ tɛ hakilina jugu dɔw fɛnɛ t'u faw nɔ ye hali ni baw ko k'u bɛ denw pushe ka bɔ kojugu kan faw bɛ u tɔ susu u b'a fɔ ko baw kana se denw ma kuma caman b'a la wa. Maa caman ni hakilina ye k'a fɔ ko fɔ masaw de ka jɔ u jɔyɔrɔw la walasa mara bɛ se ka segin so cogoya mun na. Ni ne kɔni bɛ kuma ni kirisiɲɛ kɔnɔ ye parce que a bɛ fɔ i ka den lamɔ ka kɛ ni denmisɛn cogo ye kabi a fitinin i b'a mara ka ɲɛ mɔgɔ bonya b'o la fɛn o fɛn i masa filan ye i ma kan ka ɲɛ dunya ko la ani i kan ka mɔgɔ bɛɛ bonya ka masa i ye denmisɛn ye o de ka ɲi denmisɛn ka mɔgɔ bonya a bɛ to i famille sijan sɔrɔ ni denmisɛn tɛ mɔgɔ bonya i b'a ye kuma caman i ko bɛ goya mɔgɔ ye k'a sɔrɔ i ka kɛcogo b'a to i ko bɛ goya mɔgɔ ye ne ka ne fɛ an ka denw magɛrɛ an yɛrɛ la an den kan teriw ye n'an y'an den kan teriw an bɛ den kɔnɔna ko sɔrɔ ani k'u fɛɛrɛ sɔrɔ ani ka se ka denmisɛn tɔ fana ladi ni an denw ladi ka ɲɛ a fana b'a tɔɲɔgɔn fana ladi ka ɲɛ an b'a ye mara bɛ segin so ni an ma segin kɔ an ka den tɛ se ka kɛ an ɲɛnadenw ye ka masɔrɔ an bɛ wagati min wagati bɛ ka juguya n'i dun ye denmisɛnnin sen bɔ la i y'a bɛɛ tiɲɛ parce que denmisɛnninw ye sini gatigiw de ye fo an ka denw magɛrɛ an yɛrɛ la sisan walasa ka u ka siniɲɛsigi ni e ma se ka lamara bi e tɛ se ka i ta lamara fo an k'an janto denw na ka denw bɛrɛbɛrɛ o mɔgɔ ye fɛn min ye min ka di ye min man di an k'o yira den na walasa den ka se ka kɛ maa sɛbɛsen ta. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalanfaw fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin ka lamɔcogo ɲuman kan. Kilasi kɔnɔ i y'a mɛn an bɛ fɛn dɔ ko leçon de morale morale tɛ kɛ mɛtiriw fɛ tuguni éducation civique Mali yɛrɛ problème bi n'i y'a ta k'a da kɛ c'est le manque de civisme c'est-à-dire adamadenya tɛ mɔgɔw la quoi an de laada bonya an mago tɛ fosi la an y'an ka ko bɛɛ bayɛlɛma k'a ta k'a da tubabuw ta kan an n'o tɛna ko ye est-ce que y'a ye donc n'i y'a sɔrɔ a solution yɛrɛ ye mun ye mara ka segin so kɔnɔ baw ka denw hinɛ dabila u ka se ka denw dresser faw ka baw dɛmɛ denw dresseli la n'u taara ekɔliso la mɛtiriw fana ka denw dresser n'o kɛra u bɛ ɲɛ o. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnnin lamɔcogoya ɲuman kan ka kɛ bɛɛ kelen-kelenna haminako ye. Ni le bɛna dan sigi an ka bi don kibaru la min lasera aw ma 9TV ɲɛmayaso fasiri jama jatalaw fo ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maaw ka bolodi ɲama sababu la ka lase aw bɛɛ kelen-kelen ma bonya ale ni karama kɔnɔna na an bɛ foli lase aw ma aw ka ɲɛmadali fɛ ayiwa sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kolo suma aw k'an bɛɛ